Tene septembre kalo tile mugani kele sanba filani muga aw minnu sɔgɔlen bana an ka folibaw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Mali furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ jirali CEDEAO ye waati min di Mali ma o sarati bɛ dafa sini. Ni aw ka kunnafoni di kɛnɛ sigilen. CEDEAO ye waati kofɔlen min wajibiya Mali kan furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ jirali la o sarati bɛ dafa sini tarata septembre kalo tile 22 sanba filani muga. Hakilina jigina tarata tɛmɛnen CEDEAO ka lajɛ balalen min kɛra Akara faba la. Jamanakuntigiw y'a wajibiya Mali kan ko yani sini cɛ an ka président ni ministre ɲɛmɔgɔ siwili sigi furancɛla fanga ɲɛmɔgɔya la. N'o tɛ u bɛ CEDEAO mara dɔw tugu Mali ma. Mɔgɔ bi yɛrɛ ɲininka yali Mali na tila CEDEAO ka ɲankili ninnu na. Maliden caman bɛ ka ni ɲininkali kɛ kabini CEDEAO jamanakuntigiw y'u kantigɛta yira Mali la furancɛla fanga kun ka tarata septembre kalo tile 15 wa bɛɛ sigilen don ka ko labancogo lajɛ. Lajɛni senfɛ Akara CEDEAO jamanakuntigiw kɔni sɔnna furancɛla fanga kuntala ma kalo 18 nka min y'u ka laɲini tɔw ye cogoyaw kan ka ɲini o la teliya la sabula u ma sɔn ka bɔ u ta kan. U ka fɔla o laɲiniw waleyali de b'a to ɲankiliw bɛ wuli ka bɔ Mali kan. Colonel Assimi Goïta y'a jira Akara lajɛ kɛnɛ kan ko n'a seginna Mali la ani jamanadenw bɛ kuma a ko kun kan. O de hokumu kɔnɔ lajɛ dugusajɛ bɛɛ jɛkulu min ka kan ka furancɛla fanga président na ministre ɲɛmɔgɔ sugandi n'a tubabukan daɲɛsuru ye collège ye CNSP y'o kulu sigili baaraw daminɛ. CNSP kumalasela colonel major Ismaël Wage min ye kunnafoni da jamatulu kan a y'a jira ko collège in bɛ sigi ni sɔrdasiw jamana tɔnjɛkulu minnu tɛ politiki tɔn na ani jɛkulu wɛrɛw. Nka fo ka se kunu ma collège in sigiliko kibaruyaw tun ma don fɔlɔ. Kunnafoniw y'a jira ko CNSP ye jɛkulu caman bisimila u jabala la Kati nin don laban ninnu kɔnɔ walasa furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ ni premier ministre bɛ se ka sigi cogo min na. FIFA ka kalo ladala kulusigi Mali bɛ jamana 10 fɔlɔ kɔnɔ Afriki gun kan. Diɲɛ selege 4 senatolantan kolatigɛ jɛkuluba FIFA y'a ka kalo ladala kulusigi kɛ alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 17 sanba filani muga. Ka da kɛnɛyako gɛlɛya kan ka sababu kɛ coronavirus ye Europe jamanaw dɔrɔn de sera ka tolantan Ligue des Champions hokumu kɔnɔ ɲɔgɔn kunbɛw tara ka dulon. O siratigɛ la Mali samatasɛgɛw y'u yɛrɛ sɔrɔ jɔyɔrɔ 9nan na Afriki gun kan ani 58nan na diɲɛ kɔnɔ. Senegali bɛ ten kan Afriki nka diɲɛ kɔnɔ a bɛ jɔyɔrɔ 20nan na. Afriki kɔnɔ Senegali nɔngɛnen don Tunisie fɛ u bɛ jɔyɔrɔ 26nan na diɲɛ kɔnɔ. Nigeria bɛ na jɔyɔrɔ 3nan na Afriki a bɛ jɔyɔrɔ 29nan na diɲɛ kɔnɔ. Algérie jamana bɛ tugu o la a bɛ jɔyɔrɔ 35nan na diɲɛ kɔnɔ. Min ye Maroc jamana tolancitɔn ye a bɛ na jɔyɔrɔ 5nan na. Algérie kɔfɛ Afriki jɔyɔrɔ 43nan b'a bolo diɲɛ kɔnɔ. Min ye diɲɛ bonyankun ye Belgique jamana bɛ ten kan o la. Jɔyɔrɔ 2nan ni 3nan minɛnen don Faransi ni Brésil fɛ. Angleterre bɛ jɔyɔrɔ 4nan na ka Portugal tugu o la 5nan na. Portugal ka o jɔyɔrɔ 5nan in sɔrɔli sababu bɔra Cristiano Ronaldo n'a jɛɲɔgɔn ka sebaya 2 sɔrɔli la. U ka ɲɔgɔn kunbɛ laban senfɛ Ligue des Champions kɛnɛ kan. FIFA ka kulu sigi nata bolodalen don octobre kalo tile 22 sanba filani muga. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na nin baara nin kɛra Amapu ni ANCD ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ. Aw k'an bɛɛ waati wɛrɛ nin kɛnɛ kan.